Entreprise Janginɛ Samake Construction, ale ye entreprise ye, entreprise min ni a nalen don maliyɛndenw ni tunkarankew lafiyali kama sojɔko la. E maa min bɛ yen nɔ, i ka dugukolo b'i bolo, i b'a fɛ k'a jɔ k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ, i ma degun ni k'a sɔrɔ a la, i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale ye. A bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma. Dugukolo b'i bolo, a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ. Entreprise Janginɛ Samake Construction bɛ so planw ni ka olu bɔ. BTP u b'o kɛ, u bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ. O t'a bannen dɛ, e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo, luwansew de b'a kɔnɔna la, i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma sosarako la, o tuma la entreprise Janginɛ Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la, k'a sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la. Aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ, aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye, k'a kɛ étage duplex ye, ka plan ɲɛnamaba bɔ a la, entreprise Janginɛ Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama. O tuma la sa, aw bɛ ka mun de kɔnɔ? Na t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58. U sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu ka gun station Oryx yɛrɛ la cɔ ye. Entreprise Janginɛ Samake Construction, o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Bi an bɛ alamisa la, juin kalo tile 6 san 2024, aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ, aw bɛɛ lajɛlen ɲantuma, aw bisimila aw ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Bi kunnafoni daminɛ la ka sanga ni kununko araba ye juin kalo tile 5 san 2024, an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ale kɔni ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ Sudan olu kɔni ka cidenkulu dɔ kɔni bisimila, minnu yɛrɛ kɔni ɲɛminɛlen kun don i ka dɔn k'a fɔ lieutenant général Shamsidine Kabashi ale de kɔni fɛ. Lieutenant général yɛrɛ kɔni ale kɔni kun nalen don ci la min yɛrɛ kɔni dira fɛn min ka dɔn k'a fɔ général Abdel Fattah al-Burhan kɔni fɛ, ni o kɔni ye Sudan jamana kɔni jamana furancɛ fanga ɲɛmaa o ye ale ye. Ka sanga ni kununko araba don ye juin kalo tile 5 san 2024, fɛn min ye SYNABEF ni ale kɔni syndicat national des banques assurance établissement financier microfinance et commerce du Mali olu kɔni sigi dɔ kɔni kɛ min kɛra kununko araba don juin kalo tile 5, ka sanga ni u kɔni ka secrétaire général minɛlen ni o ye SYNABEF secrétaire général Amadoun Ba ale kɔni o kama u kɔni a laɲini kɔni ta k'a fɔ k'u bɛ baarabila kɛ min bɛ daminɛ bi alamisa juin kalo tile 6 n'a bɛ to sen na fɔ juin kalo tile 8 nata ni o bɛ bɛn sibiri nata ma. A kɛla tarata don juin kalo tile 4 san 2024, k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ faba kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni kɛra fɛn min ye opération de vente de riz o kɔni lancement ye, min yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛna kɛ walasa fɛn min ye malo bɔrɛ o ka se ka sɔrɔ Bamakɔ ni a lamini kɔnɔna sefa wari 3600 o kɔnɔna. An ka jamana haute autorité de la communication ni o ye HAC ye, ni o kɔni an ka jabaranin so ni a arajo so bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲɛmaaya soba kɔni ye, u ye a kunnafoniya kɔni yira kununko communiqué kɔni senfɛ min dira kunu araba juin kalo tile 5 san 2024, ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ maa dɔw de kɔni wulilen don minnu kɔni bɛ taga i ka dɔn k'a fɔ HAC kɔni baara ɲɔgɔn ni o ye teleso ani arajosow ye, ka taa olu kɔni ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ kan ka wari min kɔni sara HAC ye san o san, ka taa o wari minɛ ka sɔrɔ u tɛ HAC yɛrɛ kɔni baarakɛla. O kama HAC yɛrɛ kɔni directeur général a bɔra ka kuma min kɛra communiqué kɔnɔna la, a ye a yira k'a fɔ ko maa si kɔni ka n'i ka wari di ma ko fɔlen ninnu ma, ka d'a kan u ni olu tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, wa u ka maa dɔnnenw yɛrɛ tɛ, ko HAC kɔni ka wari kɔni bɛ sara sira kelen dɔrɔn de fɛ ni o kɔni ye BMSSA ye. Ka sanga ni kununko araba don tɛmɛnen, an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmaa colonel Assimi Goïta a kɔni ye dɔ fara i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana fintigila ka cɛsirilen dɔ kɔni ka jala kan, a bɛ taa maa 20 bɔɲɔgɔnko la, o maa 20 kɔnɔna musolaka 2 kɔni bɛ i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la. O musolaka 2 la i ka dɔn k'a fɔ colonel Nana Sangare b'u la fo ka taa se colonel major Mema Sagara ma, ni ale kɔni tɛ maa dogo, i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana finitigilakaw kɔni ka bolo kan min yɛrɛ kɔni bɛ nin di, a bɛ taa kɛlɛ kɛ jamana kɔrɔnyanfanw la, cɛw bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ, a ye nin di fasoko kama ka taa faso kuma bɔ kɛnɛ gɛlɛn caman o kɔni kan. An An bɛ taa Sikasokaw fɛ nin wagati in na, musomanin dɔ ni a si kɔni bɛ san 5 la, fɛn min ka dɔn k'a fɔ u ye binkanni wɛrɛ ta ka ɲɛsin ale ma, min yɛrɛ kɔni kɛra Sinsinba dugu kɔnɔ, n'o bɛ Kebila yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna la. Nin waleya cɛjugu in kɔni kɛra sibiri su ka a dugu jɛ karidon tɛmɛlen kɔnɔna. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ ni musomanin kɔni taara ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso o kɔni na, nka fɛn min ka dɔn k'a fɔ waleya in kɔni yɛrɛ kɔni jouera a hakili kan kosɛbɛ, min yɛrɛ la hali a kun tɛ ka se ka kuma. Nka wagati min na a kɔni sera ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ, wulikajɔw kɛra walasa ka se ka nin maa kofɔlen min kɛra nin waleya cɛjugu kɔni kɛbaa ye ka se ka tɛgɛ da la. Nka a yirala k'a fɔ nin wagati in na a kɔni bolila ka taa i ɲɛmadogo. Nka hali o la kɔni an ka jamana finitigilakaw kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa ka se ka yeelen da nin ko kan. A kɛra juin kalo tile 3 tɛmɛnen in na san 2024, fɛn min ka dɔn k'a fɔ Gungo dugu kɔnɔna ni ale bɛ Kwama yɛrɛ kɔni marabolo la Gawo région kɔnɔna la, maa marifatigi bunnatigɛbali dɔw kɔni ye binkanni wale ta ka ɲɛsin maa caman yɛrɛ kɔni ma, min na kɔni u ye u bolominɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la ka sɔrɔ ka u kɔ don ka taga. Kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko u kɔni ye marifa de ci ka maaw jawuli, min yɛrɛ kɔni kɔfɛ u sera k'u ka nin waleya cɛjugu ye ka sɔrɔ ka u kɔ don ka taga. An bɛ taa kɔkan kibaru la, an bɛ taga Côte d'Ivoire. Mariam Diko ale de kɛra muso fɔlɔ ye farafinna tilebi bolo fɛ min yɛrɛ kɔni chimie kɔni kalan kɛ, ni a bɛ fɔ ale ma ko chimiste, min yɛrɛ ni ale ja taara ka a bila dɔrɔmɛ 5 galanu kɔni sanfɛ. Mariam Diko kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ kununko dabama ka wele sera ale ma ka a si to san 80 bɔyanko la. An b'a fɔ Ala ka badabada dali nɔgɔya Mariam Diko ye. An bɛ taa Marɔkukaw olu fɛ yen nɔ, a bɛ taa maa 8 bɔyanko la minnu kɔni bɔnɛna u ni na ka a sabu kɔni kɛ ni minfɛn fariman kɔni minni ye. Wa o kɔfɛ a bɛ taa fɔ maa 100 bɔyanko la minnu kɔni taara u yɛrɛ sɔrɔ lapitaniso kɔni na, ni olu yɛrɛ kɔni hospitalisera ka d'a kan u kɔni fɛn min ye gulɔ min min a kɔni ka farin kojugu, min yɛrɛ kɔni sera k'u bila ni wagati ni gɛlɛya ninnu kɔni kɔnɔna la. I ka dɔn k'a fɔ ni waleya ninnu kɔni kɛra, i ka dɔn k'a fɔ Sidi Halal Tazi yɛrɛ kɔni commune kɔnɔna la, ni ale bɛ Kenitra, ni o bɛ i ka dɔn k'a fɔ Maroc yɛrɛ kɔni faaba yɛrɛ kɔni kɔrɔya fanfɛla la, ni o kɔni Rabat ye. Ko ne kelen de b'a bɛɛ dɔn, ne kelen de b'a bɛɛ fɔ, wa e kelen de b'a bɛɛ tiɲɛ. Ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la, an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman la. A y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la, kunnafoni jɛlen bɛ sɔrɔ yen de. An b'a fɔ ka mɛn don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ne ni aw la. Ala ka o don yira an na, Ala k'an si jɔ ka o makɔnɔ, Ala ka jamana basigi.